بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، آمين. N badenw, bi ni Ala sɔnna ka bɛn le 28 dixième mois l'année 2019, nansara kalo tile 28, san kalo 10nan, san 2019 sa, an bɛ Afrique centrale la, an bɛ jamana kɔnɔ min ye Cameroun jamana ye, an bɛ dugu la min ye Douala, an bɛ a quartier la min ye Nouvelle Aviation. Alhamdulillah, an bi an balimakɛ fɛ yan, a n'an jɛɲɔgɔnkɛ, a n'an terikɛ, n'o ye Dɔgɔnɔ Musa ye, n'o ye Jabiteli ye. An bi a ka du kɔnɔ yan, a ka so kɔnɔ yan, inshallahu rabbi. Aw balimakɛ ani aw denkɛ ani aw ka kalanden ani aw ka garibukɛ, n'o ye Ali Badara Sangare, ka bɔ Mali la, Bamakɔ, Yirimajo, Kadɔbugu la, inshallahu rabbi, o de bi aw ɲɛkɔrɔ yan ka dakuruɲɛ 2 fɔ yan. O bɛ kɛ dalilu ye an bolo lahara. An balimakɛ Musa yɛrɛ ani dɔgɔnɔ bɛɛ, n ka foli ni tanu ani barikada ni waleɲumandɔn, n bi a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. N terikɛ yɛrɛ bi yan, n'o ye Useni Jabiteli, n ka foli b'a ye, a bɛ Cameroun ni Douala yan. Ayiwa, n ka foli b'a ye, n ka dugawu b'a ye ani n ka barikada. A ye n kanu Ala kama, a ye n kanu silamɛya kama, foyi tɛ n fɛ ka foli kɛ. O jɛɲɔgɔnkɛ fana bi yan, n'o ye Mama ye, n ka foli b'a ye, n ka dugawu b'a ye ani n ka barikada. A ye cɛsiri minnu ni boliboli minnu k'an nɔfɛ dugu in kɔnɔ yan, foyi t'an fɛ k'a fo, k'a barikada, k'a koɲuman dɔn. O kɔfɛ, Togola fana, a ye bonya caman k'an ye yan, an ka foli b'a ye, an ka dugawu b'a ye, ani dɔgɔnɔ Umar, an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'u ye. N yɛrɛ balimakɛ bi yan ani n denkɛ, n'o ye Abudu Sangare, tayɛri don, a bɛ dugu kɔnɔ yan, an ka foli b'a ye, an ka dugawu b'u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn. Fɛn o fɛn bi yan, n bɛ bɛɛ don kiramantonya na ka bɛɛ fo silamɛya foli la, dakuruɲɛ kelen foli la. O kɔ, ni n bɔra yen fana, an ka karamɔgɔ bi yan, n'o ye Sɛkinɛ Ahamada Amawula Ayidara, ayiwa, ka bɔ Tamani, Mali jamana kɔnɔna na, an bɛ sirifikɛ fo, an bɛ a koɲuman dɔn, an b'a barikada, an bɛ dugawu k'a ye ani ce tuguli la balimakɛ nɔfɛ, ani ce tuguli la silamɛya tiɲɛ nɔfɛ, ka dugawu kɛ an ka sirifikɛ ye, ka dugawu ɲini a fɛ. N badenw, n'an bɔra yen, an balima fɛn o fɛn ɲɛ b'an na sisan réseaux sociaux sanfɛ, Google la, YouTube la, Facebook la, Messenger la, WhatsApp la, an ka foli ani barikada ani waleɲumandɔn, an b'a ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma f'aw sigiyɔrɔ la. Groupe fɛn o fɛn sɔgɔlen don an na sisan ni saga in na, an ka foli ni barikada ni waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin a groupe bɛɛ lajɛlen ma, ka dugawu kɛ u bɛɛ ye. N badenw, n'an bɔra yen sa, an bɛ foli ɲɛsin karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔ fɛn o fɛn ye tomi dɔ kuranɛ na, n'u bɛ kuma ni tiɲɛ ye, n'u bɛ kuma ni kira ka kumaw ye, sallallahu alaihi wa sallam, an b'u bɛɛ don kiramantonya na k'a fɔ bɛɛ ye salamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu. Nin de ye silamɛya foli ye, nin ye silamɛw ka code secret ye, nin ye silamɛya code de ye. Silamɛ fila n'a ye ɲɔgɔn ye, a tɛ ɲɔgɔn dɔn, a bɛ ɲɔgɔn fo assalamu alaikum. Dɔnni bɛ laminɛ wa alaikum salam. N'i ko assalamu alaikum, o kɔrɔ ye ko Ala ka kisi b'i kan, assalamu alaikum, Ala ka tanga b'i kan, assalamu alaikum, i hakili sigi, ne y'i dɔ ye, assalamu alaikum, ne y'i balima dɔ ye, assalamu alaikum, ne t'i tɔɔrɔ koyi, assalamu alaikum, ne tɛn'i janfa dɛ, assalamu alaikum, ne kun t'i ka muso ko ye, assalamu alaikum, n tɛn'i ka nafolo tiɲɛ, assalamu alaikum, ne y'i baden dɔ ye. A bɛ n'i jaabi wa alaikum salam, i yɛrɛ k'i hakili sigi, ne y'i baden dɔ ye, wa alaikum salam, ne y'i sinji dɔ ye, wa alaikum salam, ne tɛ maa tɔɲɔ koyi, wa alaikum salam, i tɛna tɔɔrɔ sɔrɔ ka bɔ ne yɔrɔ, wa alaikum salam, ayiwa, Ala ka kisi b'i yɛrɛ kan, wa alaikum salam, i kisira ka bɔ ne yɛrɛ tɔɔrɔ ma. Badenw, nin ye silamɛya code secret ba de ye. Nin y'an ka foli de ye ko n'an ye nin kɛ dɔrɔn, k'an bɛɛ ka kan. Mɛ anw b'a fɔ bi assalamu alaikum, ka tila ka kɔnɔ da an sigiɲɔgɔn muso la. Anw b'a fɔ bi assalamu alaikum, ka tila k'an sigiɲɔgɔn suɲɛ. Anw b'a fɔ bi assalamu alaikum, ka tila k'an sigiɲɔgɔn namara. O salamu ye mun ye? O nafigi salamu de ye. Salamu, an kana kɛ nafigi, an ka kɛ Ala nɔfɛ mɔgɔ ye. Tiɲɛ ka gɛlɛn dɛ, walahi. Mɔgɔ min bɛ tiɲɛ kan, o ka dɔgɔ, sabu tiɲɛtigi mago tɛ tiɲɛ bɔyɔrɔ la, tiɲɛtigi mago tɛ tiɲɛ fɔbaa la, tiɲɛtigi mago tɛ tiɲɛ fɔ kuma na, tiɲɛtigi mago tɛ tiɲɛ fɔcogo la. Tiɲɛtigi mago bɛ tiɲɛ de la. N bɛ misali d'i ma sisan. Lunette bɛ ɲɛna, n'o ye verre ye. Ni tiɲɛtigi dɔ ko ko lunette don ɲɛna k'a man ɲi, a bɛ mɔgɔ ɲɛ tiɲɛ, misali la, ni ne y'o mɛn ka ban, ni ne yɛrɛ dara la ko lunette bɛ mɔgɔ ɲɛ tiɲɛ, ne bɛ lunette bɔ ɲɛ na dɔrɔn pour que ɲɛ kana tiɲɛ. Ne mago t'a la jɔnni y'a fɔbaga ye, ne mago t'a la o tigi y'a fɔ kuma jumɛn ye, ne mago t'a la a y'a fɔ ni hakilila jumɛn ye. Déjà dalilu bɛ n bolo a la, ne mago b'o la. I b'a dɔn, anw ka bi mɔgɔw mago tɛ dalilu la, o mago bɛ fɔbaga de la. I bɛ tiɲɛ dɔ fɔ sisan, tiɲɛ don, mais déjà e y'a fɔbaga de ye, mɔgɔw tɛ sɔn. O mago b'a la mɔgɔ wɛrɛ de k'a fɔ, komi o m'a fɔ, e min y'a fɔ bangera. O mago bɛ tiɲɛ ka bɔ a bɔyɔrɔ dɔ la. Ala dun mago tɛ tiɲɛ na k'a fɔ a bɛ tiɲɛ bɔyɔrɔ fɔ mɔgɔ ɲɛna. Ala ka sira tɛ o la. Ala bɛ tiɲɛ bɔ yɔrɔ min mana ja. N'i y'a ye gɛlɛya bɛ kira ka sɔrɔ ala salam Maka, Arabi Saudiya, dɔwɛrɛ tɛ o. Mɔgɔw y'a jigiya, mɔgɔw y'a miiriya, mɔgɔw y'a miiri o kɔnɔ ko kira bɛna bɔ du min na ani bɔkolo min na, kira ma bɔ yen de. O de la bangera la. Ala dun t'a sara mɔgɔ la min na kira bɔ i la. Ala t'a sara mɔgɔ la min na wajulikɛla bɔ o la. Min mana a ja, a b'o de kɛ. Ni min bɛn'a ma, a b'o de kɛ. Wa n'a ye min kɛ, o de ka ɲi. O tuma, an k'a dɔn ko tiɲɛ bɔyɔrɔ t'a la. Ala mana bɔ yɔrɔ min don min, o y'a bɔyɔrɔ ye. Tiɲɛ kan ka fɔ tiɲɛtigiw fɛ, kuranɛkalannaw fɛ, hadisa ɲɛfɔbaw fɛ. Mɛ n'olu dɛsɛra tiɲɛ fɔli la, Ala bɛ tiɲɛ bila arapɛriw da kɔnɔ, u b'a fɔ hali n'u tɛ tiɲɛ kan, sabu tiɲɛ ye Ala ye. Ala mago tɛ mɔgɔ la. Silamɛw, a ye to an ka kɛ tiɲɛ fɛ. An kana kuma bɔyɔrɔ ko ɲɛɲini, an ka tiɲɛ ta. Ni tiɲɛ fɔra, ka dalilu da tiɲɛ kan, tiɲɛ n'a dalilu bɛ ɲɔgɔn na. N'i y'a fɔ hakilitigi ye dɔrɔn, automatique a b'a dɔn. Mɛ anw ka bi mɔgɔya ye min ye, ko fɔ karisa k'a fɔ. A ye ne lamɛn, ne bɛ min fɔ a ye, tiɲɛ don. Munna tiɲɛ don? Ne ka dalilu yɛrɛ ye min ye, a ti n balo, ne ma n tɛgɛ diya n ye, a ti n balo cogo dɔn, ne ma n balo cogo fɔ a ɲɛna. Ne ko n ye tiɲɛ min dɔn, n bɛ ka k'o fɔ. Mɔgɔ min a bɛ maa min balo, o de b'aw ta fɔ. A bɛ mɔgɔ min fɛɛrɛ bɔ, o de b'aw sago fɔ. Mɔgɔ min b'a bolo diya aw ye, n'a tɛ to sɔrɔ k'a dun n'aw tɛ, o de b'a ta fɔ. Mɛ mɔgɔ min balo cogo b'a yɛrɛ bolo, la sueur de son front, mɔgɔ min bɛ balo ten, o tigi man ka maa ta fɔ. A ye to k'a tulo dayɛlɛ, a ka to ka a ka garibukɛni lamɛn, a bɛ to ka tiɲɛ yira aw la, a sɛbɛnnen kɔ tiɲɛ yɛrɛ la. Ni Ala ye, n'i y'a daminɛ kaban, i fa bɛ nɛni, i ba bɛ nɛni, i bɛ dɔgɔya, kuma jugu bɛɛ bɛ f'i ma tiɲɛtigi. Mɛ o bɛɛ ko quoi, Ala ye tiɲɛ ye. Yarabi, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Silamɛw, an k'a dɔn, silamɛya ye bariya diinɛ ye, keleya diinɛ, laadiriya diinɛ, jogoɲumanya diinɛ, Ala dɔn diinɛ. Anw minnu ko an ye silamɛw ye, an ka baara kɛ. An kana silamɛya kɛ nɛn garisɛgɛ ye, an kana silamɛya kɛ dajala ye. Dajala tɛ se ka foyi dilan silamɛya la ten. Fɔ n'i ye min fɔ, fo k'o dɔw waleya. Nka anw bɛ fɛ ka silamɛya tɔgɔ kɛ forokɛ dɔ ye, ye cogo ye, bozibila ye, kɔlɔsi do ye, fugula do ye, arabukan fɔ ye, tubabukan fɔ ye, o n'a ɲɔgɔnnaw. Silamɛya ye kodɔn ye. O tuma, silamɛya kodɔn ni silamɛya faamu, anw minnu bɛ kan ka silamɛya diinɛ cari diɲɛ kɔnɔ, anw kan ka ɲɔgɔn minɛ. Mɛ anw yɛrɛw bɛ min na ɲɔgɔn kan, hali kafiri tɛ se k'o kan na. Anw minnu ye silamɛya ɲɛfɔbaw ye, anw kan ka ɲɔgɔn bonya. Mɛ kafiriw bɛ bonya min yɛrɛ da anw kan, hali anw diinɛ laselaw t'o da ɲɔgɔn kan. Anw minnu ko an ye diinɛ lasela, an kan ka yafa ɲɔgɔn ma, ka ɲɔgɔn bilasira. Mɛ abada, anw b'a ɲini ka ɲɔgɔn lebu de. O ni tiɲɛ ka jan. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲini k'i maa ɲɔgɔn lebu, i tɛ silamɛ. Hali adamadenya yɛrɛ la, i tɛ jate maa ɲɛnama fɛ. Mɛ anw ka mɔgɔ dɔw ka waso, an'u ka wasa, an'u ka bolokɔrɔta, an'u ka nisɔndiya, o de ye o silamɛ dɔ ka lebu sɔrɔ, o ka wuli n'o diɲɛ kɔnɔ, ka nkalon da ɲɔgɔn na, ka ɲɔgɔn nɔgɔya. An bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi diɲɛ na, bɛɛ b'a dɔn, Ala ko tɛ. Silamɛya yɛrɛ tɛ. Gɛlɛya in bɛɛ ye tɔgɔko de ye ani wariko, jamako, bonya ɲini. Mais a y'a dɔn, hali ni diɲɛ tiɲɛna wariko fɛ ani musoko fɛ, Ala tɛ sɔn, ma in tɛ sɔn adamaden bɛɛ ka halaki o nɔfɛ. A bɛ sɔn ka dɔw kɛrɛnkɛrɛn k'olu bila. Minnu kɛrɛnkɛrɛnla k'olu bila, a y'olu lamɛn, a y'olu lajɛ, olu ka révolter, u ka dimini, o bɛɛ ye mɔgɔw ka hɛrɛ ko ye. Mais olu yɛrɛ tɛ kuma k'u ka nafa sɔrɔ sira ɲini. Olu bɛ kuma de ni jamana ani diɲɛ ka nafa sɔrɔ sira ye, adamadenya nafa sɔrɔ sira, silamɛya ka basigi ni silamɛya ka nafa sɔrɔ sira, o bɛɛ ka laɲini ye. Silamɛ ɲuman bɛɛ, surtout surtout diinɛ lasela bɛɛ. Mais e k'a lajɛ, e ko k'e ye karamɔgɔ ye, ko e bɛ mɔgɔw kala lahara la, e bɛ mɔgɔw kala lahara ko la. Mɔgɔ dɔ wulila, o ko k'a mago tɛ lahara la, o ye dɔgɔya. E yɛrɛ nana wuli k'o nɛni, k'o dɔgɔya. Bon, aw fila, jɔnni n ka fisa jɔnni ye sisan? Ala ye jahanamɛ jɔ komu ko dɔw bɛ don a kɔnɔ. Ala ye alijinɛ jɔ komu ko dɔw bɛ don a kɔnɔ. Ala ye karamɔgɔ bila ka na ko waajuli kɛ walasa minnu kan ka don alijinɛ na, a ka nɔgɔya o bolo. Sɛtanɛ fana ka fanga bɛ yen, tiɲɛnikɛlaw ni dansagolew ko aw fana ka na ka sɛtanɛ baaraw kɛ, minnu kan ka taa jahanamɛ kɔnɔ, u ka se ka nɔgɔya ka don. Olu b'u ka baara la, anw b'an ka baara la. O jahanamɛden ninnu ti don fiyewu f'u ka da sago. Olu ko k'u b'o da de sago anw kan pour que ka don jahanamɛ kɔnɔ. Anw ko non, n'i y'a k'anw na, anw fana bɛ da sago i kan. O tuma, anw n'olu bɛɛ bɛ taa mini sisan? A lajɛ, a ye to an ka sabali, an ka sabali, an k'an muɲu. Silamɛya ye sabali ye, silamɛya ye muɲu ye, silamɛya ye ɲɔgɔn lamɛn ye, silamɛya ye ɲɔgɔn bonya ye. An kana tulo bɔ n'an yɛrɛ ka taa ten. An ka da Ala la, an ka sɔn Ala la. N'o kɛra, an bɛ Ala ko baara kɛ n'an farikolo ye. N'o kɛra, jogow bɛ dilan. N'o kɛra, an ka maraw bɛ dilan. N'o kɛra, an denw bɛ dilan. N'o kɛra, musow bɛ dilan. N'o kɛra, an ka kabilaw bɛ dilan. N'o kɛra, diɲɛ yɛrɛ bɛ dilan. Mais n'o ma kɛ, n'an ye silamɛya tɔgɔ wele an yɛrɛ la ten ka taa ten, a tɔgɔ kɔni bɛ wele an yɛrɛ la, an b'o tɔgɔ sɔrɔ diɲɛ na yan, nka a ti foyi ɲɛ lahara. Wa diɲɛ yɛrɛ tɛ nɔgɔya an bolo k'o tɔgɔ sɔrɔ lahan, sabu tɔgɔ tɛ fɛn ye. Tɔgɔ min bɛ fɛn ye, o de ye baara tɔgɔ ye. Ni jɔn ye baara kɛ, Ala bɛ tɔgɔ de ma, o diyagoya ye. I bɛ se k'a fɔ i tɛ Ali Sangare fɛ, mais internet kan, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ don net kɔnɔ, n'i y'a mɔgɔ sigi 100 o 100, farafin jamana bɛɛ, tubabu jamana bɛɛ, arabu jamana bɛɛ, n'i y'a sigi 100 o 100, a mɔgɔ 60 bɛɛ bɛ Ali Sangare tɔgɔ dɔn, hali n'u ma deli ka ye. Mais tɔgɔ ɲini m'o kɛ, baara de y'o kɛ, travail la. N y'a fɔ a ye siɲɛ caman n ko Ala y'i mago bɛ tiɲɛtigi la ani baarakɛlaw. O tuma, n'an ko an ye tiɲɛtigi ye, Ala mago b'an na. Wa n'an ko an ye baarakɛla ye, Ala mago b'an na. O de la, an b'a fɔ a ye n ko nansaraw ye bonya minnu sɔrɔ diɲɛ na, a bɛɛ ye baara nɔ ye. Mais anw ka baara bɛɛ ye ka ɲɔgɔn dɔgɔya, ka ɲɔgɔn lagosi, ka baga ɲɔgɔn ma. A filɛ, n'a fɔra ko kafiriw b'an kan, nafigiw b'an kan, an yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn kan misiriw kɔnɔ. A lajɛ, kafiriw b'an dɔgɔya, nafigiw b'an dɔgɔya, an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn saboter. A bɛ mɔgɔ jigi tigɛ. O tuma, an k'a dɔn ko silamɛya diinɛ ye hinɛ diinɛ ye, jogo diinɛ don, ladiriya diinɛ don. Dɔ nana kira yɔrɔ la, sallallahu alaihi wa sallam. Karamɔgɔ bɛɛ nin kala, Bukari ni Muslim, silamɛya gafe bɛɛ la. A ko: Muhamadu, n bɛ fɛ i ka silamɛya ɲɛfɔ n ye. E kɔfɛ, n kana maa ɲininka bilen silamɛya ye mun ye. Kira ko cɛ ma ko: kul amantu billahi summa istaqim. Si vous croyez en Allah, en Dieu, craignez Allah. N'i dalen don Ala la, sira Ala ɲɛ k'i tilen. N'i damɛ Ala la, i tilen. Ko n'i dalen don Ala la, i tilen. N'i dara la ko Ala bɛ yen, janfa min bɛ kɛ, o bɛ bɔ a la, o tile daminɛnen ye. N'i dara la ko Ala bɛ yen, bolisɔn min bɛ k'i fɛ, josɔn ye, i b'o dabila. N'i dara la ko Ala bɛ yen, dangadenya min bɛ kɛ, i b'o dabila. N'i dara la ko Ala bɛ yen, jɛnɛya min bɛ kɛ, i b'o dabila. Mais abada, da kɛra la ko Ala bɛ an ka kuma na, jɛnɛya ma dabila, sonyani ma dabila, janfa ma dabila, mɔgɔ faga ma dabila. Mais nin bɛɛ la, an bɛ tulo bɔ ni Ala tɔgɔ ye ani silamɛya tɔgɔ ye. O de wale jugu in de ye silamɛya mago sa bi. Nafigiw ka baara diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ, dakɛ ne silamɛw la bi, dɔwɛrɛ tɛ dɛ, nafigi minnu ye silamɛya halaki avec des fausses images qui ternissent l'image de l'islam. Tu es humilié son prochain parce qu'il est différent. Alors, musulmans ou pas, nous sommes tous des créatures de Dieu. Dieu lui-même ne manque pas pour se débarrasser, pour ceux qui ne veulent pas voir sur sa terre. Ka ban mɔgɔw la, ka mɔgɔw kɔnɔɲa, ka mɔgɔw kɛlɛ ko diinɛ ko, ka mɔgɔw faga ko diinɛ ko, k'a sɔrɔ Ala dun y'an bɛɛ da, an bɛɛ Ala ka dafɛ dɔ ye. Ala ye kafiri da k'o bila a ka dugukolo kan, ka kerecɛn da k'o bila a ka dugukolo kan, ka e silamɛ da k'e bila dugukolo kan, k'an bɛɛ ka baara kɛ. Mais ni ne ko n tɛ fɛ ka kafiri ye dugukolo kan, o tuma ne ye Ala de ya. La ikraha fi din, karabali tɛ diinɛ na. Lakum dinukum wala din, chacun a sa religion. An minnu k'an ka diinɛ silamɛya ye, an k'a ɲɛfɔ ka taa, an kana saliya. Mais an saliyara. Silamɛya tiɲɛfɛn ye tan ye, kitabu wa sunna. A ye karamɔgɔ bɛɛ wele, fɛn tan n'o kelen ye maa min sɔrɔ, i bɛ jahanama kɔnɔ, i tɛ silamɛ ye, i bɔra silamɛya la pewu. Tan tan laban, mɔgɔ min ye silamɛya dɔn ka ban k'a ɲɛfɔ ko kafiri don, mɔgɔ min tɛ silamɛya dɔn, a ma sɔn k'a ɲɛɲini ko kafiri don. Silamɛya tiɲɛfɛn t'a laban de ye mɔgɔ min ye silamɛya dɔn ka ban k'a fɔ kafiri. Bon, o tuma mɔgɔ min ye silamɛya dɔn, n'i bana k'a fɔ k'e ye kafiri ye, mɔgɔ min t'a dɔn, n'i bana k'a ɲini k'e ye kafiri ye. Karamɔgɔw dun ye silamɛya dɔn, u ma sɔn ka silamɛya fɔ. Dɔw y'u sago fɔ, olu ma silamɛya fɔ. Dɔw yɛrɛ y'u da de ka kɛ moriya ye, olu dɛsɛra silamɛya fɔli la. A filɛ, anw de ko an bɛ silamɛya fɔ, an ye min dɔn. Ala ka nin haye in nin ne b'an bila su ni tile ka kuma. A bɛnna e ma, an bɛ kuma. A ma bɛn e ma, an bɛ kuma. A diyara e ye, an bɛ kuma. A ma diya e ye, an bɛ kuma. Ni Ala ka aya in ye ko an ye min dɔn ko k'a fɔ. Ɔ, o tuma ne ye kelen min dɔn, ne ko m'o fɔ, e ko cogo di? Kira ko sallallahu taala wa sallama, a ko lahara don karamɔgɔw bɛ jɔ de k'u ɲininka u ye min dɔn, u ye mun kɛ. Karamɔgɔw sirilen, a ye min dɔn, dɔnnibaaw, a ye mun k'a la, k'an b'o ɲɛfɔ. Bon, o tuma mɔgɔ min ye dɔ dɔn Ala ka diinɛ kiti la ka ban k'o lakale, k'i da de k'i sigi, ayiwa, i t'a ɲɛfɔ ne yɛrɛ, i b'a ɲɛfɔ lahara la ye mun na? Ko karamɔgɔ minnu ye silamɛya dɔn, n'u ma sɔn ka silamɛya fɔ, ko lahara don ko karafe bɛ don da kɔnɔ, janamɛ sɛnjuru mɛlɛkɛw bɛ sɔrɔ k'u sama ka n'u fili Ala ɲɛkɔrɔ gongolon, k'a bɛɛ digi janamɛ kɔnɔ. Minnu ye silamɛya dɔn, n'u banna k'a fɔ. O de la anw ye fitinin min dɔn, anw y'a kanu, an sen jɔra yɔrɔ o yɔrɔ k'o diffuser, k'o propager, k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye, k'o cɛri. Mais o cɛrili la, an bɛ dɔgɔya, an bɛ kɔrɔfɔ, an bɛ lagosi, an bɛ neni, an faw bɛ dɔgɔya, an baw bɛ dɔgɔya. Mais an y'o bɛɛ kun parce que an b'a dɔn o b'a la. Nɛni tɛ fɛn kɛ ne la. N'a bɛ aw dimi, n'a bɛ aw tɔɔrɔ, a tɛ foyi kɛ ne la. N'a ye ne nɛni k'a mɛn, a ye taa ka ci la. N'u ye ne dɔgɔya, a ye taa ka ci la. N'u ko n ye tɔgɔ ɲinina ye, a y'o dabila, a ye taa ka baara kɛ. N ye min fɔ a ye silamɛya cɛ, a y'o minɛ, a ka sen bɔ a tɔ la. A tɔ in ye ayiwa bama ɲunguruya ye, bama ɲunguruya. Se bɛɛ bɛ laban Ala ta de la. Silamɛya tɛ maa fa tiɲɛ, silamɛya Ala ni kira ta ye. O tuma anw minnu donna a la, anw de kan k'a ɲɛfɔ. Mais k'a don a la k'a kɛ komi gundo dɔ, k'a kɛ komi a tɔgɔ di, musoko kuma dɔ, k'a kɛ komi moriya dɔ, k'a kɛ komi tɔnsigi ko. Silamɛya ye ɲɛfɔli de ye. Il faut bien expliquer la religion musulmane pour que les gens puissent bien comprendre. Ka diinɛ ɲɛfɔ, a ka se ka faamu. Ni faamu sɔrɔla, ɲinifɛn caman bɛ yen, o bɛ nɔgɔya. Kira sallallahu alaihi wa sallam a ye mun fɔ silamɛw ye? A ko silamɛw ma, an bɛɛ ka kan. Mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ, k'o de ka fisa an bɛɛ ye. Ko hali Ethiopie jɔnmuso finman kiririw, a laadiriw, k'olu ni Kuresiw, k'o laadiriw, k'o bɛɛ ka kan. Kira mago bɛ mun na? A mago bɛ silamɛw ka keleya de la. A mago bɛ an kana mɔgɔ dɔw bila kɔfɛ an na k'a sɔrɔ u jogow ka ɲi. Silamɛya ye mun ye? Jogo. Adamadenya ye jogo ye. Kiraw cira ni jogo ye, nabi ɲumanw cira ni jogo ye, karamɔgɔ sɛbɛlamaw cira ni jogo ye, wa kuranɛ jiginna ni jogo ye, hadisaw dilanna ni jogo ye, sahabaw sara jogo kan. Mɛ anw ka bi karamɔgɔw bɛna jogo ko de bɔ a la. An ka seli dɔrɔn, jɛnɛya tɛ dabila, janfa tɛ dabila, mɔgɔ faga tɛ dabila, terrorisme tɛ dabila. Jamana bɛɛ sofɛlen don bi, diɲɛ jamana bɛɛ. Foyi tɛ laadiribaliya kɔ, tilenbaliya kɔ. Ni Ala bɛ fɛ ka jamana min ta tiɲɛ, a b'o jamana faamaw bila ka na ni sariya juguw ye, ka na ni wale juguw ye, k'o sariya jugu n'o wale jugu sigi jamanadenw kun, k'o wajibiya jamanadenw kan, k'u tɔɔrɔ, k'u tɔɲɔ, min ti bɛn o ma, k'o kɛ jamanadenw na. Ko n'o kɛra, ko jamanadenw fana bɛ dimi k'u yɛrɛ révolter contre faamaw. Faamaw diminen don, population diminen don. Ko n'o kɛra, Ala bɛ sɔrɔ k'o jamana ta tiɲɛ. An t'a kɔnɔ bi, bɛɛ b'a dɔn an b'a kɔnɔ bi. Jamana bɛɛ tiɲɛna, diɲɛ fa bɛɛ ka kala bi. Faamaw kɛn tɛ laadiri ye, faamaw hinɛ tɛ. Karamɔgɔ minnu kan ka tiɲɛ f'u ye fana, olu ko nɔ, k'u pɔsi ko wari, olu mago tɛ jamana na. O karamɔgɔw dɛsɛra k'a tiɲɛ fɔ, jamanadenw fana tɛ jamana yɛrɛ fɛ. Bɛɛ ko n pɔsi, bɛɛ ko n yɛrɛ kun. Cɛw, n'a ye bɛɛ gɛn wara tu kɔ, dɔ ta b'a minɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka ɲɔgɔn bilasira, walasa an mago bɛ minɛ diɲɛ kɔnɔ ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Mɛ an taacogo man ɲi du. Farafin jamana ninnu, lafiya t'u kɔnɔ bi. Diɲɛ fa bɛɛ de don, mɛ anw bi an ta de fɔ. Ni nana Cameroun yan sisan, Malien minnu bɛ yan, aw filɛ. Tɔnrɔnkɛ minnu bɛ, aw filɛ. Bani ni dɔnni bɛ min kun yan, f'u k'a ɲini k'i ka wari cɛ, f'u k'a ɲini k'i malo, k'a ɲini k'i mago sa, k'a ɲini ka kungo b'i kan. Ni faama ko ye tɔnrɔnkɛ sɔrɔ yan, o nafolo cɛnko kelen kɔni, i b'o kɛ. A filɛ, o tuma ni an bɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn na yan, nansaraw bɛ ka min k'an na, an ɲɛ b'o la. An yɛrɛ damaw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ yan kun. Nin kabako, c'est honte. An b'a ɲini jamana faamaw fɛ, o ka kɛ laadiri ye, o ka hinɛ jamanadenw na. An b'a ɲini jamana dɔnnibaw fɛ, u ka kariya ka kunu yɛrɛ ta ye, u ka jɛn faamaw bolo ta k'u ka tiɲɛ fɔ. An b'a ɲini population fɛ, jamana bɛɛ, u ka sabali. Faso ninnu, mɔgɔ tɛn'u jɔ n'an tɛ. An ka ɲɔgɔn minɛ pour avoir notre nation, an ka se k'an ka jamana sɔrɔ. Jamana bɛɛ sufalen don. N'o kɛra, an mago bɛ min na, o bɛ ɲɛ sɔrɔ. Mɛ n'an ma ɲɔgɔn minɛ, an sago tɛ sɔrɔ dɛ. Silamɛw, mun y'a kanu ka nin dakuruɲɛ fila de fɔ n balimakɛ fɛ, a n'o Musa ye, n'u b'a wele ko avancé. An kɛ ale kɔni ko dɔrɔn ko an ka avancé. O tuma, mun y'a kanu ka dakuruɲɛ fila in fɔ bi ale ka du kɔnɔ yan, o bɛ kɛ dalilu y'an bolo lahara. Yanni lahara ye cɛ, nin ye daliluba ye don dɔ, ni Ala ye siw d'an ma ani ka kɛnɛyaw d'an ma. An baden caman ye dugawu ɲini an fɛ baarako la ani papiye ko la. Dɔw k'u bɛ taa jamanaw kɔnɔ fan wɛrɛw fɛ ko ka dugawu k'u ye, dɔw ko u bɛ magasin ɲiniw na. Caman ka dugawu ɲini bi yan. Se foyi t'an ye, setigi ye Ala de ye. Fanga t'an na, fanga tigi ye Ala ye. Dɔnni t'an na, dɔnni tigi ye Ala ye. An b'a bɛɛ yira Ala la yan k'a ɲini ma in fɛ, faamaw ka faama, Ala ka ɲinifɛn ninnu kɛ sɔrɔ fɛnw ye. An ka jamana ninnu, Ala k'u basigi, Ala k'u kisi, Ala ka tunga jana, Ala ka faamaw ɲɛma don an ma, Ala k'an ɲuman don so ni wari caman ye, ani kɛnɛya ye, ani sijan ye, ani wasaba ye. An ka taaba silamɛ su, Ala ka saya k'u ma lafiya ye. An baden minnu fana ye dugawu ɲini k'u mankɛnɛ, Ala k'u kɛnɛya, Ala ka kɛnɛya sabati. Dɔw fana ye dugawu ɲini k'u ka mɔgɔw bɛ kaso la, an bɛ dugawu kɛ, Ala k'o ɲuman bɔ, Ala k'o ɲuman bɔ kira hɔrɔma kama, sallallahu rasulillah. Dakuruɲɛ fila de tun bɛ n bolo k'o fɔ. A balimakɛ don, a n'a denkɛ, a n'a ka kalanden, n'o ye Cheikh Ali Badara Sangare, ka bɔ Sirakɔrɔ jɛda la, Ngolobugu commune na, Joyila mara la, Bankɔ arrondissement na, Kulukoro région na, Mali jamana kɔnɔna na. Ka sigi Bamako Yirimajɔ Kadɔbugu la, inshallah, ka na bɔ aw ye yan Cameroun, ka na ɲɛda aw ka Douala. O tuma dakuruɲɛ 2 tun b'an bolo k'o kɛ an balimakɛ fɛ yan, a n'an terikɛ fɛ yan, a n'an jɛɲɔgɔnkɛ fɛ yan, n'o ye Musa Avancé, dɔgɔnɔ Musa. Ka dugawu kɛ dɔgɔnɔ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ, ka foli kɛ dɔgɔnɔ bɛɛ la, ale kelen tɔgɔ la, Mali kɔnɔ, Mali kɔfɛ, yɔrɔ o yɔrɔ la dɔgɔnɔw bɛ, yɔrɔ o yɔrɔ, n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni diɲɛ halaki kun tɛ, dɔgɔnɔw kɔni anw denw don, nka danayamaw don. Nka diɲɛ kɔni n'a halakira ka ban, fɛn caman bɛ bɔ a cogo la. Ɔ nko n'a ta bɛɛ, ɲumanw bɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen la. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'an bɛɛ kɛ fɛn ɲuman dɔ ye, Ala k'an kɛ Ala ka mɔgɔw ye, Ala kan'an kɛ nafigi ye, Ala kana bɔ an na, Ala ka sigiw diya an bolo, Ala k'an ta kun ɲɔgɔn na kira yɛrɛ hɔrɔma kama, maa ɲuman bɛɛ kama, sallallahu rasulillah. Dakuruɲɛ 2 in de tun bɛ n bolo. Ayiwa, n bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ, komi sɛgɛnw kɛlen don. Donc n kun y'a kanu ka nin yɔrɔnin fɔ dɔrɔn pour que o ka kɛ dalilu ye an bolo lahara. Haza, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bisimilahi. E ma digi cɛ a digi. Ka jumɛn digi tugun? E bilenman ye. Ne yɔrɔ min digi fɔlɔ.